Amalma wani yangma kibara mambolo kala sama bi o de ko an ka kunnafoni dila min bɛ Figaro du Mali la ni a bɛ f'o ma ko Ami Baba Sise ale kɔni ale tun ka kiiri daminɛna kunungo commune 1 tribunal la nin kuma kɔfɔlen ale kɔni wulila ka taa kiiri bulon na an ka jamana lasigidensoba président fɛ ni o ye Assemblée nationale président ye ale de kɔni ye nin kunnafonidila in wele ko k'a d'a kan ko a kɔni ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min na a bɛ a fɔ ko Assemblée nationale président ni muso wɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Assemblée bureau yɛrɛ kɔnɔ min tɛ Assemblée président muso yɛrɛ ye o kɔni o ko in na Assemblée président filɛ nin k'a wele kiiribulon na o ka avocat y'a jira k'a fɔ kɔni ko journaliste in ni o ye kunnafonidila ye k'a ye fɛn o fɛn fɔ a ka sɛbɛnninw na ko o si tɛ tiɲɛ ye ko o kɔni ko kɛlen don kɔlɔlɔba ye président Assemblée président ma min ye maa kɔfɛlen yɛrɛ min welela kiiribulon na ale kɔni ka kuma la ale yɛrɛ ka kuma la ale kɔni ye fɛn o fɛn fɔ ko a bɛɛ ye lɛgɛsɛ de ye wa ko mɔgɔ b'ale bolo minnu bɛ se ka nin bɛɛ sɛbɛntiya wa k'ale bɛ fɛ kiiribulon ka o waati de d'a ma walasa ale bɛ se ka ninnu bɛɛ wele ka na cogoya min na kiiribulon na n'u bɛna a ko bɛɛ sɛbɛntiya an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni kiiribulon kɔni ale yɔrɔni ye nin kiiri in bila ka taa semaine wɛrɛ la ni o ye arabadon nata ye walasa nin maa kɔfɛlen bɛ se ka na n'a ka seerew ye cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira u la k'a fɔ fɛnɛ ko an ka hôpital ba min bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko hôpital du Point G yen kɔni mɔgɔw banabagatɔw bɛ minnu a bɛ f'o ma ko insuffisant rénaux olu kɔni ka ko gɛlɛyalenba de don nin waati in na u y'a yira nisɔngoya la nisɔngoya min u y'o yira kɛnɛmana na u bɔra ka tagama kɛ ko olu kɔni ka situation kɔni ka gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mɔgɔ minnu bɛ Mali la ni nin bana in b'a kan k'a ka ca kosɛbɛ ko min yɛrɛ dɔrɔn bɛ Point G minnu dɔrɔn bɛ taa Point G k'olu yɛrɛ bɛ taa fo maa 450 ɲɔgɔnna na ko ni dun y'o lajɛ ko olu ka bana in dun ko walasa a ka se ka furakɛ k'u mago bɛ mansin dɔw de la ko mansin ninnu minnu tun bɛ baara kɛ ko sisan ko 22 dɔrɔn de bɛ baara kɛ ko o kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye ko k'a d'a kan k'olu tun bɛ taa o mansin in na walasa a ka se ka bana in furakɛ cogoya min na k'o tun bɛ taa dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3 ko sisan k'u tɛ se ka taa cogo si la ni siɲɛ 1 tɛ ko k'a d'a kan ko mansin manque bɛ yen o kɔni ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye k'olu bɛ min jira an ka jamana ɲɛmaaw la ko walasa ko o ko bɛ se ka taa cogo la ko in bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na ko k'a d'a kan ko olu ka nin gɛlɛya in kɔni k'a bɛ sen na a mɛnna k'u tɛ ka solution sɔrɔ a la ni kunnafoni de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka tulomajɔ la